Allah Jabira Voilà Yusuf Akai Yusuf itika dan nega kai ka meleti chaw asigi Bakar Traoré beti anyo defo ni ala sona ma limana ku klo kere bosigi ku hakli toile ati meublé Web TV mimbe no mena no be ka kono baro ni awai ka don emission mo chama obike jabara ni minga Web TV ni ala sona ma ti meublé NTV awai ka don alebina esigi abesigi ala ka jey baro ko ni amise ka fo barka ala ye chama gera ko na be fuli la se kanu bani de me babema oni chow ni baraji fuli tonne ka ala se ne ra ka bilbele ma no be Idrissa kuma badri ni wati na awai ka do abita mana Idrissa bifu ka ni chesiri hali no ya sura abita mana hakli bana ma ka fuli bam bela jilenye ko anga do ke nyumanta nyuma sigi ami o mandoko Musa Sidibe Musa Bilal Sidibe flake du akuma be sebe ngoto sebe minna ngama ko l'indépendant bike so wiya awai kado ambi so lenda ambi do gafe kono bi mana sa l'indépendant minya awai kado de Musa Bilal Sidibe ayi kuma ka mindi o de ka fango ministre koro mimbe no ye awai kado Baba Jawara akuma na nganga constitution ba no sariya sumbai be min gono ni wati na awai kado no bitalike anga jamana awai kado angluma do asigile be minga awai kado ko kuma kembe oka ajira ka fo an be transition min gono ni wati na compétence sekele awai kado dangania tubulo ka fu be wuli ka joke bim se ka to ube awai kado yelma do anga constitution jango te ka fo ku be constitution kura ku o sebe ale de yo fo mana na manya yo fo ambo wala dada e mana ko se ka family sorala ko alliance pour la démocratie au Mali adema association awai kado nyama bare mami nyo ye madam sika jatu soyi ale wuli ka joke sibiri do temene kalo klimwa ani flamin nya awai kado pyramide de souvenir aye awai kado conférence débat basiki conférence débat mi talike anga constitution mimbe ne asigira senga février kolo klimwa ani duru 1992 yelma anganga yelma do akulawa tari anganga awai kado constitution kura angango de sigi ayo tomi ayo sigi ako kene inga minye ministre koro do mbe no ya awai kado Baba Jawara awai kado ale koni ya afo ka jeya ka dira ka fo minye ni ye sariya uta kulaje kura politique ni ku ibolu ta kulaje ibai ka fo minye transition marabaw ikado ka fo ko awa ute sariya kono sariya mimba to awai kado ka kulika joke ka fo ku be constitution ku be lido akono mimbe talike 92 taka jango te ka fo ku be na wulika joke ka constitution kura ni ka awai kado osigi singa ayo kuma kan fo yoromi madobe no fana awai kado metri no bi talike Abdurrahman awai maître Abdurrahman Ben Mamata Touré ya dira la ka fo hali minde ni constitution yi o minte awai kado ni constitution yi jamana mimbe anguna bi fanga mimbe anguna no transition yi usika kala do alo usika yelma chuko min gadu yi na kadu usika kura yere awai kado usika usigi kuma nunya awai kado kiriti la mabaw damoyi minun goni awai kado no be disiba damo karlimbe nywana akoni ajete mine kibaye ka fo minye avant projet mimbe no be talike awai kado constitution ka awai kado min taraka di jamana nyama ma no kera kalo kletan kele no octobre kalo e kado alliance pour la démocratie au Mali adima association no nyama ya be awai kado madame sika jatu subulo lo wuli ka jo min na kera pyramide de souvenir la do brete ka hakli jaga boke constitution mimbe ni awai kado 25 février 92 yel makanga douala yeli kura de kanga sigi minye Baba Jawara minye awai kado alini maître Abdurrahman Ben Mamata ulu koni abina fo uyu awai kado unyama na bo ni kanyeshi nyama do yi tafli do era fana yi tafli akukene nga minya awai kado uye sababu nyongo uyu deke ubeka kunyi ubeka larawi ubeka tente Daba Jawara awai kado ale koni yesigi ka jira ka fo transition awai kado ka tese chukushila afo ko abi wuli ka yelma do anga constitution na yelma ka fo ko abi wuli ka constitution kura awai kado ko sigi singa akuni ngunye minya awai kado fendo femina ko jeledu sabu minya anga jamana be chukumina awai kado gela belebele o selembe o mafolo o temenengo ka boyi minya awai kado maminu be no lobe sente kono ni watina be doni mene ko bi mama kalata ku sigi o bana usugandira chuko mi awai kado fana donedu ako be temenengo ka boyi ni e jatemene ke ninje ayo fo ako jamana be tabulo mi ko bi ni ki be shoni sigi sharia shumba do be ulube be kuma minga ako sika fo itala constitution mi sigira 92 le 25 février ako yelma tseka do ala mo fe mi be transition mo ko fo ko ako sabu minya awai kado kuma chama be article yere kuma be feminunga ako temenengo ka boyi minya aye kuma chama fo ko sabu ya jira ka fo transition udangania tubulo utesari yakono mi be se ka to awai kado ko ni be hakli jaga boke le ka nyeshi awai kado constitution ma
jango te ma min be no be conseil national de transition na bu ko fo no e CNT o CNT ere mama kala ta kusigi wa hadi CNT sigi tugo a gelera tugo min be ba do o sukandira tugo min ko be ba do wa o temene ngo ka boy kur min be na be kur constitutionnel na bu ko fo ale fana wuli ka joke ka jira ka fo min ya we ka do ma minun be no be CNT kono ko kana fu yere ma ko député ako kuma na nin be fenyi fo min ne we ka do ko ni fe minun ba jira ka fo maka manga sika ke ango constitution na ni transition mo fe ako sabu ni aje temene Ibrahim Boubacar Keita yere kun yi wuli ka joke wati temene na projet do be no be projet de révision constitution na bu ko fo ku yesho ni sika kan ka fo ku bi barake o assemblée ma minun kun be no luka manda ni do faralaka ajira ka fo ko lu tseka we ka do wali yake sabu te sariya kono ako ile ni nguma fo wati mi onno ngombela jile na anga ministry do fana be ministry koro min fle no e daba jawaray ale ni fo wati mi maître Abdurrahman Ben Mamanta Touré ale ajira la ka fo we ka do sika te mina abeka hakilina mi ndi o ya yere mirida tai non te mi sariya o we ka do jele do koy min be constitution ko fo no ya we ka do 92 min na be ko fo o sigira tuko mina be bo don o fana sigira 91 we ka do waliya mingera o tara kunja mina o de 92 constitution o waliya ni waliya ka bela jile kelinye non te constitution min be no 1974 tai o kunganga waliya ta kunganga kendu boyi ga lajera ka tenten ka laje jinyama jolina 92 kano yelma o na fara ko bike mina kuma wala soro ka fo adum bela jile ni kelinye e ka do ka fo ko ye fen min na tibbe maître Aboubacar Touré ako Aboubacar to ko be tuko mina be ko be ka do na isra min fe ko ngoni Aboubacar amanga laje o fe ko akanga laje sabu jamana kono dew yere de hakil na do jamana kono dew yere de wuli ka joke a chaman ba ka nyini min bi se ka to yelma bi se ka do ko la tuko mi asiri ka ba ko ni nguma ngoni ye kuma de min tabana nunu ni nyanje akoko ni sebakoro bushura akoko ni asebakoro ajarabna nga ni ngoyi ni je temeneke president min be no be Aboubacar presidenti association adima no be awa madame Sika jatu so no ba le ko fo akwa ni so jara ko sobe sabu ko inda bora hakli jaga bodi kama adabora hakli fali di kama adabora de kuma ko se ka taka laje ka tenten jinyama jolina sa beki tani blado o kuma na manya ka fo ni bilebele fla be yi tafo be yi ka dalu ya avancer o kuma na sa anyere kanga mintala kanga ngudo Musa Bilal Sidibe ko ni nyaka fasire l'indépendant o ka bido boli ibu nyabala madama ga nyama ne ye indépendant bla le témoin ne ba ale sama ka grena farama fen dama ulle be nywan ki yoro don mu le témoin Amidou Keita ke akumara alibi akakrofo abe talike munya avant projet muna be singa ni watina kanyeshi munya anga jamana sara sumba mananga mako constitution ibena ka foko jere jekulu mumbe nanga mako le conseil supérieur de la diaspora malienne damo son kuma nanga ma CSDM na anyema ti mawre ode Mohamed Chérif Haidara Chérifge anaka jere jekulu no be CSDM kon kufo yaira ka foko muye sara sumba kura muna afle sinaneta avant projet muno obe tabali sanfe bi muna akotara ni mbulo koni kan ku bayini malide fe jamana ko kan ko bela jelen ka ira ka foki itala bi ko ita alashinin patrika ba mu Amidou Keita ayira ka foko abeni ka kalo dama do bo ibena ka foko munye anga jamana marabaga no be colonel Hashim Kuita ko fo akoni aklina tamuye jamana constitution abiseka yere maktugumna odo kum konna la ko munye je baran taraka kalfa jere je kulu do ma o jere je kulu koni ku ye baran bela jelen ka bampeu avant projet kul kalle bara la ku tara bara koni kata di munye jamana fama ma o sabuke bunyama mande mu ya masigi fena ko obe mande na manya ka foko bara ngoni ko adira jamana fama ma nyama kabi bara di do avant projet boka bi tabali san fe foko na bla bila ibe na ka foko boka bi unchale no jamana fanta nani bela jele fe ma chama miki aklinata ni ko odi do ba foko antala bi nyama do ba foko amba ala akoko munye constitution kuran ko akrofo koni ko asebe koro chera nga jere de kulu mumbe nanka mako CSDM no de fina conseil supérieur de la diaspora malienne ale jere de kulu ye malide munu sigoro benembe jamana kokan nyama oluka jere de kulu bamu no be jamana kono anka mako CSDM oluko na uboru ka dade kono la de yaira ka fo no ya soro ka fo ko munye constitution kuran kono la ibe na ka fo ko ma chama mga nyoko sama sama no be kango okufo no be bamananga okufo ma chama mga nyoko sama sama o article 31 ko okuna ngamu ye CSDM na nyama baye Mohamed Chérif Haidara uli yaira ka fo ko jorna fe mun fene bu ulula nin kuina no lu tika sega famia tukushila ibe na ka fo ku ye déclaration do ko ni ko kala déclaration mun na akala na munye Mariam Salkene Kulubali fe ale ye membre du CSDM français asigoro benembe français konama Mariam Salkene Kulubali nyama ayaira ka fo ku ye jatimine ke una na ka fo ko ni constitution kura mun na asigine flane senganta na abara obesina ko malide mun be jamana ko
ko kan ko olu kɛra kɛrɛfɛden ye a ko la koyi ko ye fɛn ye fɛn minnu olu tɛna jɛn'a ye bi ko u tɛna jɛn'a ye sini mun ye CSDM ye Mariam Salikɛnɛ Kulubali a ka fɔ la a y'a yira k'a fɔ k'i bɛna ye k'a fɔ ko malidenw ye sigikafɔba mun kɛ yan n'an k'a ma assise nationale de la refondation k'o sigikafɔba o kɛnɛ kan ko bɛn kɛra fɛn caman o kan a yira k'a fɔ ko mun ye maliden minnu u bɛ jamana kɔ kan ko mun ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wasaden kalatɔ ko o bɛ kɛ ko u bɛ se k'u kanbɔ o kɔrɔfɔ mun na a fɔra mun ye assise nationale kɛnɛ kan Mariam Salikɛnɛ y'a yira k'a fɔ ko o babu in ko a ma ta bala o fana bɔlen kɔfɛ ka bɔ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye bɛnkɛra ka maliden fɛn fɛn bɛ jamana kɔ kan ɲama k'a bɛɛ lajɛlen ka recensement baaraw ni k'o boloda mun ye CSDM maaw ka fɔlɔ u nana ye k'a fɔ ko o baara in fana ko o ma boloda nka fɛn mun fana bɛ n'o kɛlen bɛ k'u tɔnsin wuli ka jɔ o de tɛ dɔwɛrɛ o de ye article 46 ye ani kana bila mun ye article 97 la article 46 kɔnɔna la mun ye CSDM ye u y'a yira k'a fɔ ko mun b'o kɔnɔ o de tɛ dɔwɛrɛ ye maa o maa de bɛ k'i tɛ d'origine malienne ye k'e de tɛ maliden yɛrɛ yɛrɛ ɲɛma k'i tɛ se ka kɛ jamana in tɛ se k'i kan bɔ abada mun ye jamana in masakɛya o ɲinini na tɛ se k'i kan bɔ abada k'a fɔ k'i bɛ kɛ jamana faama o ye k'o ye fɛn ye fɛn minnu u tɛ ka se ka faamu cogo si la wa ye fɛn mun ye CSDM ye ɲɛma k'u tɛna jɛn n'o ye bi abada u tɛna jɛn n'o sini u y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye k'a fɔ ko mun ye maliden caman bɛ yen bi u bɛ jamana kɔ kan ɲɛma ko a caman double nationalité o b'u bolo o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ walasa mun ye u ka baaraw bɛ se ka tiimɛ cogo min na k'o tɛ taa abada mun ye sɛbɛnfuraw sɔrɔli o kɔ k'o de kama k'i bɛna ye k'a fɔ ko a caman bɛ yen double nationalité o b'u bolo n o fana tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen mun ye CSDM maaw ka fɔ la u y'a yira k'a fɔ ko maliden caman bɛ gɛlɛya o kɔnɔ la gɛlɛya in sababu de kɛra sababu ye maa caman kɔni double nationalité k'o sɔrɔ nka n'a fɔra k'a fɔ ko mun ye article 46 mun filɛ nin ye avant projet de la constitution o kɔnɔ la k'a fɔ ko k'olu kɛ kɛrɛfɛden ye n'i tɛ malien d'origine ye ɲɛma k'i tɛ se k'i kan bɔ mun ye jamana masakɛya nɔfɛ o ye fɛn ye min ye CSDM kɔni y'a yira k'a fɔ olu fɛla ko t'o ye bi u fɛla ko t'o ye sini o hukumu kɔnɔ la hali bi u y'a yira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mun ye nin avant projet ye ko n'a a taara nin cogo la tan u b'a ɲini maliden fɛn n'o bɛ jamana kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen k'a yira k'a fɔ k'u tɛ yɔrɔ bi ɲɛma k'u tɛ yɔrɔ sini hali bi mun ye CSDM ye u ka président n'o bɛ Mohamed Cherif Aidara ko fɔ y'a yira k'a fɔ k'u bɛ dɛmɛ ta ni ka ɲɛsin transition fanga in ma u bɛna fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka transition fanga in ni ka a dɛmɛ mun ye Mohamed Cherif Aidara Cherifkɛ n'a bɛ CSDM maaw ko fɔ y'a yira k'a fɔ ko sigikafɔ minnu kɛra jamana kɔnɔna la ko hali ni hakili b'a la dialogue national inclusive ani ka taa fara mun ye assise nationale de la refondation kan k'olu bɛɛ lajɛlen bɛnn'a kan k'a fɔ ko mun ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan ɲɛma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko wasaden kalata o bi kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko député kalata ko o bi kɛ maliden minnu bɛ jamana kɔ kan k'u fana bɛ se k'u kabɔ ka mun ye députéya o ɲini maliden minnu bɛ jamana kɔ kan olu fana tɔgɔ la ko nka ko constitution kura in kɔnɔ ɲɛma k'u y'a gosi ka a ka gosi k'u mɔ o ye a kɔnɔna la k'o ye fɛn minnu tɛna jɛn n'a ye bi k'u tɛna jɛn n'a ye sini u kɔni y'a yira k'a fɔ nin avant projet mun n'a filɛ tabali sanfɛ nin ye ɲɛma ko ni ko taara nin taabolo la u bɛ wele bila mun ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan ko bɛɛ lajɛlen k'a voter k'a fɔ k'u t'a la bi k'u t'a la sini kunnafoni filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ le témoin ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Amadou Keita Madu Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la ko ma nɔgɔ koyi a gɛlɛyalen don dɛ ko ma nɔgɔ dɛ a kuma cayara kosɛbɛ an b'a kan a kuma cayara kuma in ka ca dɛ a cayara kosɛbɛ ayiwa baba ko k'ale candidat ye dɛ an bɛ dugawu kɛ baba ko ale ye jumɛn ye candidat je suis directeur de campagne baba an bɛ taa di ayiwa baasi tɛ awɔ a t'a fɛ ala k'aw dɛmɛ ami n kɔni bɛ min fɔ ye awɔ blogu tɛ blogu tɛ koyi ayiwa baasi tɛ baba de e nala cɛ ɲɛma jamana in ni baba sigira ɲɛma la sa ɲɛma ko i tɛ ɲɛma yɛrɛ tɛmɛtɔ ye n dɔgɔ baasi tɛ an bɛ taa dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn hali bi fasiri b'an bolo kɔrɔ a gosi min ye awɔ i ka dɔn Ahmed M Cham ale kuma bɛɛ a kuma bɛ l'alternance a kumanen b'o kɔnɔ dɔgɔ min ye awɔ i ka dɔn Faransi ni Mali a ko kɔni a sɛbɛkɔrɔ tiɲɛna laban a tolila min ye Asimi ani ka dɔn maa min bɛ yen n'o ye Emmanuel Macron ye jɔnni bɛ na sebaya sɔrɔ fulakɛ nana de fulakɛ yɛrɛ a bɔrɔn bɔlen don bi dɛ bi kɔni a bɔrɔn bɔlen don bi fula tɛ dɔnkɛ muso nɔfɛ ayiwa o tɛ bi ye dɛ o waati tɛmɛna a mɛnna fula bɛ concert organiser muso nɔfɛ ala cɛ bilama ye a ma nɔgɔ bi dɛ cɛnni ma nɔgɔ bi bɔrɔn bɔlen don Ahmed Cham ani Solo de ye ɲɔgɔn ye o ma tɛmɛ i kan dɛ i ka k'a denɛrɛ o la sa dɛ ni Solo ma ɲɔgɔn ya jɔn Solo e kɛ ne ye ayiwa ko Solo tɛ jamana in kɔnɔ bilen koyi Solo dɔgɔnin nana n k'a tɛ sigi yan n k'a ka taa so ko Solo tɛ yan ayi
ndo mi ya awai ka do mali makoro ani Ashimi Goita awai ka do joni bina se ka wuli ka jokeni awai ka do belebele ndo mi sigira akoni ye jatemine ke baye ka foka bi doni mina colonel mimbe anguna bi no be Ashimi Goita ko fo na le koni sugandira ni ka ke transition a nyamay mo soro do were fe la clinique min no fora no rectification de la transition nyamaya o tara ka doma akoka bo do fo bi ko ani ka do pari awai ka do angoni situation agelale do ani nyoche ko so be ko de stratégie la sira yorola yoro mi sigin ko kuma yere koni o tala bi ako gouvernement Mali tola an ngembe ka bulungono ni shi mami ma o de français ka jira ka fo groupe terroriste bi no be an fa ya ku kembe ka awai ka do wuli ka joke ka demeta ne ka nyeshi awai ka do uluma ako temene ngo ka boy anya jira yere fana ka fo dalu be an bulo o ye prévu an be min no fe do were te koy conseil de sécurité de l'ONU ulu ka fere ani dabalike ka la jetro ka an wele yere nyon kerengere ne ko sigi anu ni nyonje an ba jira nyama bela jile na ka fo français jugo français awai ka do ngani jugo ba français awai ka do maye mimbe firawuna yere ko fo ko ni jetemene ke bari ko ni ajira ka fo ka ngo kuma ka numbe yengalonde wa fewde do minte awai ka do ngorotan do luma sabu luka surashi do be uluko ni tanyara terrorisme kele awai ka do ula enve jamana ngono nin kan fly français ani Mali ko yelma an ganga da jonina siga to la fajiri ke ba ngoni damba tala abana an dambe Mali dila akwa ko ni ko ka gelen ko sobe sabu minya awai ka do bulungono ni ko ni shinedo ga prévu mimbe ni Mali ko kwa ba le bulo halibi ande sembe ka nga prévu bo nyama kuyi akoni ya jetemene lettre do be anyota ko di conseil de sécurité awai ka do o ka nyama ma do be chinois en ko fano ye Zhang Jung awai ka do président tournante ale ye oye ako ministre des affaires étrangères mimbe an fa Mali kono anya jira ka fo minya awai ka do français o be ka marama fa unta ka di awai ka do bomanchi wala tigila mo o temene ngo ka boy kuna funi jonjon be awai ka do français de buta ka di bomanchi wala tigila mo ani espionnage ka tasi awai ka do ka bingani wala do ta ni ka nyeshi awma akoni ye jetemene ke français awai ka do ache do ndebe ka ni wala num bela jileke utukalo klita ani duru temene Mali gouvernement angoni awai ka do wuli ka joke ka ye ka fo minye anga sanvela dungera la awai ka do ka soro awma jenai abeshin bi duru jati bo wa doni mingera awai ka do pangulu minu yoke awa français pangulu yera awai ka do ulu be ula o de strategela anyi letri inzebe kata di awai ka do Nations Unies moma o ka laje ka wuli ka joke ka family soro ka réunion belebele ka réunion mimbe ni awbe nan sigi an fle français fle awai ka do an banga ko da keneka ka jira nyamala français jugo mai français awai ka do dinosaure de français joli susula de français awai ka do shitane bilisa ere français odi farafina fasiri ke ba ko ako kuma na sa na manye ka fo ka nyonyini Nations Unies maw awai ka do halibi an ga ministre mimbe no affaires étrangères ambe munmunu salo la ko inde selembe ka nyene bo akonga anye ko ngura ya tuni sabu do ko ndamine do ko min tabena do damine ko nana anye awai ka do an ga chede o kumbe Nations Unies keneka anye ko inda keneka kreka la kuraya ka nyini Nations Unies mawfe an be ka min vo ka local de an da ko an ta ye bil haki aw bana sa minya awai ka do abe an bulode aya da keneka telela aw kan wele ni ala sona ma na bora minve da nyama kuloka ako awai ka do minfle ni awa anyo nyini ka nyini franci fe ni chuina do she ngoni awai ka do akoni ko gelele do ko so ba na manya ka fa gerendera an glela ka nyini franci refe na ko ka nyen galon tike na ko ko nyete o aw yere ka ke ko yere nyini baisa aya nyini deli aye Nations Unies deli an ni aw ka sigi tabali kelenga na wolola mina ni ala sona ma minya awai ka do kanja ko yate ni ami ko itaw ulu no ulu ma balima wole jilu ko fo awai ka do cham l'alternance kono aka bidon boli aya jira ka fo minya awai ka do ni affaire min fleni transition awai ka do a koni ya kuma fo nga maw be sika min blu kuna transition min be anguna bi utina se ku dafa mu jana na kasura jigi jutu na de o de kama ko ngoni bi tabulo minga français re bi tabulo minga akono gwani do kosobe akona manye ka fo anya nyini français kana sigi anya nyini Nations Unies fe ko français la sigi min be ka maw kama na gwande o de ka fo an yere teri min be no ye irisla kawi awai ka do an ba la nyini français bi sika Nations Unies bi sika ba sabu an te uka awai ka do conseil de sécurité membre permanent an tola mais irisi ma o ma min be membre permanent la no lu ya nyini ta kana yere tala abisi ne français la ina ali bi avec bi o mais na fura ko an yere ko irisi min ya anterie irisi mana la nyini 600 abike dun kelen be ka irisi la fana bali an Chine
o ka la ɲini ɲininkali tun bɛ se sɔrɔ farafina dugu minnu b'a la olu kɔni kuma tɛ o ayi olu kɔni tɛ o n'o tɛ farafina dugu dɔw b'a la awɔ Gabon ni Ghana ni jumɛn yɛrɛ don Gabon ninnu b'a la olu dama dama dugu 3 de don kosɛbɛ b'a la awɔ mais u k'a la ɲini dɔrɔn k'a fɔ an ka sigi n'olu y'a la ɲini dɔrɔn a bɛ kɛ a farafin duguw bɛ yen a nanzara duguw bɛ yen a bɛ kɛ mais mun de kelen na bɛɛ kelen bɛ k'i da de bɛɛ kelen bɛ k'i da de u tɛ k'a la ɲini i ka kuma in ka ɲi fasirikɛba ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ye anw dɛmɛbaw de ye aw y'an teriw de ye a ka lajɛ ni ɲɛma jɔlen na a ko n'o tɛ n'i ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ i ka dɔn anw bɛ ka bolokɔnɔ sin Faransi min ma k'a fɔ k'a ye nin waleya in kɛ Faransi ka nin waleya in daminɛ kuma mɛnna de wa tari a daminɛ na Yadagali ka waati de wa tari a daminɛ na a ka dɔn Sɔrɔsi ninnu na waati de o bɛɛ ye fɛn ye fɛn min ni a ka dɔn anw kɔni sigilen bɛ k'a kɔnɔ nka ko in min jɛlen don n'a ma ɲɛ k'a fɔ Nations Unies tɛ ka kala don a ɲin na ka bɛn ni nin ko in ye Faransi yɛrɛ fana bɛ ka i ta kɛ kalukan fɔ ye Mali gouvernement fɛn kelen min tora sa o de ye ka kadɔ prévu dɔɔni bɔ k'a da kɛnɛ kan k'a di anw ma anw ka cari ɲɛmaka ye ɲɛmaka dɔn k'a fɔ ko kadɔ prévu a tɔ bɛ yen dɛ nka nin y'a morosoni di gouvernement k'a morosoni di dɔrɔn an ka kɔɔri n'o tɛ Nations Unies kɛnɛ kan Ablaye Diop kun bɛ yen o don bɛɛ kun sigilen don n'a ye ni kuma don yɔrɔ n'a bɔ yɔrɔ cayara Ablaye Diop ka prévu kunkurunin hali n'a ma bɛɛ ko koyi prévu kunkurunin a k'a kɔɔri yalima fasiri minnu bɛ ci u ka prévu dɔw kɛ fasiri kɔnɔ k'a ci ka dɔn Nations Unies maaw ma yalasa Faransi ka sigi Jakariya kɛnɛ kan nka kumaba in tɛ bilen koyi o b'a ye prévu ni dɔɔni fitinin a y'a kɔɔri maramafɛn dɔw jigitɔ Faransi ou bien espionnage dɔ kɛtɔ u b'u ka avion kumakan minnu dɔw bɛ ka bɔ a kɔnɔ a y'a dɔ di ba ye ou bien u bɛ ka formation minnu kɛ jadisiw kun k'a dɔɔni kɔɔri n'o tɛ yanni anw ka Choguel ye nin fɔ Choguel ye nin fɔ a mɛnna wa nin mɛnna nin bi fɔ anw yɛrɛ depuis don min kɛlɛ daminɛ fo bi a bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Faransi don a banna wallahi e terikɛ bɔrɔ lankolon bɛ jɔ wa abada o tɛ jɔ o tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'an ni sababa bɛɛ min ye aw ka dɔn an ka maaw faamuyali ko ɲuman aw ka sɔrɔ aw ka dɔn nin ko in na n'o tɛ Emmanuel Macron a kati jalen don a tulo ka gɛlɛn a tulo ka gɛlɛn i b'a fɔ ko a tulo ka gɛlɛn wa nɛn ka di i b'a fɔ ko wallahi i b'a fɔ ko wɔlɔfɔtama an kɛ a tulo ka gɛlɛn i b'a fɔ ko kadɔ fali fali kɛ Ahmed Cham ya ka fajiri alternance ka bido boli dɔgɔnɔw ka fali n'o wulila ko hinga cɛ katigɛlɛya fɛ kana o kulo jam atita ni bɛ ka tɛmɛ Bandiagara ka taa Gawo ni dɔgɔnɔw ka fali dɔ bɛ ka sira tigɛ n'a y'a jɔ i ɲɛ sira la jigi gidɔrɔn kan i ka taa tɛmɛ yan fɛ i bɛ tile ba tita ou bien i b'a fa ye atita dɔgɔnɔ fali a ko ka gɛlɛn ni diɲɛ fɛn bɛɛ an ka taa awɔ ne de y'a f'i ye aujourd'hui c'est notre ne ma sɔn de Bamako ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Alhaji Mahamadu Gaba bisimila ɲɛma a bɛɛ na ta n'i ye nin ka fini ye jugu ka na i bɛ jɔyɔrɔ na i b'o daminɛ min ye Alhaji Mahamadu Gaba a kumara a ko nin ye kankarida kan ye kankarida kan mun hali bi ni Mali an y'a ta ka ɲɛsin Faransi jamana ma n'o o de b'a jira k'a fɔ ko n'u ye ka baara minnu k'o boloda waati tɛmɛnw na anw ka jamana kɔnɔ u tulo ka gɛlɛn na anw ka sanfɛla sonyani mun kɛ ka taa kunnafoni ka t'o di mun ye jatigɛwale kɛbaga ninnu ma ani u kun bɛ ka baara caman k'o boloda an ka jamana kɔnɔ baara mun ni ani an ka jamana sariya yɛrɛ tɛ taa ɲɔgɔn fɛ abada u kun bɛ ka an ka jamana ka an sɔsɔ fɛn caman na ko n'u y'a baara ninnu k'a kɔrɔbɔ kura ye ɲɛma ko siga t'a la ko jamana in ko an m'an jɔ jimifɔra jɔyɔrɔ la wa min ye droit de défense ye légitime défense ko jamana in ko an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la an m'an jɔ dɛ Ablaye Diop ko ten légitime défense a banna i nana bin kan de a b'i n'a fɔ dɔ ka don ni muru ye i kan kosɛbɛ k'a b'i fa légitime défense n'i y'o sɔrɔ ni ɲɛ fɛn fɛn da o kan a banna o y'o yɛrɛ ka laɲini kosɛbɛ a banna mun ye Alhaji Mahamadu Gaba o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ o Faransi ka avion an k'i kana don n'i donna an b'i susu dɛ irisiw ka radar min bɛ an b'o kɛ k'i lajigin i bɛ jigin fura t'a la a banna wa nin man di maliyɛn dɔw ye dɛ n'i ye nin fɔ dɔrɔn u b'a fɔ k'a sigi ni a da ye fo dɔw kɔnɔ bɛ poyi awɔ ko parce que ko an b'an da Famugu Jala na k'a ɲigin tellement que o bannen d'u yɛrɛ ni Ala cɛ o ka don ni denw don o ka don ɲɛma n bɛna mun f'i ye hakili la kɛlɛ ka jugu ni kɛlɛ bɛ ni maa ma b'a fɔ de ko an tɛ se awɔ cɛ ni bete an ka yɛrɛma hɔrɔnya an ka papier b'an bolo fɛn bɛɛ tututu Nations Unies yɛrɛ y'a reconnu an ye pays de un pays souverain a banna i bɛ tila ka fɔ i tɛ se i kana don i bi ni Macron ye den a ka dɔ bila ni Macron ye den a k'a bila ka na n'an bɔra a kalama
n'a ma lajigi n'a ma kɛ daga kɔnɔ e k'a fɔ ma tu a bɛ kɛ daga kɔnɔ an bɛ tubabu sogo ɲuman sen fɛ aramudi bisimila an ka taa n yɛrɛ maa ko tubabu kunsigi la n'ala cɛ yaku ka mɔgɔ n'u y'o mɔgɔ bɛ tubabu kunsigi la o tubabu kunsigi sɔrɔ sisan sɔden Bamako ne ma bɛ bolo don bɛ bɔ n'a ye hali bi mun ye Alhaji Mamadu Gaba Gaba y'a jira k'a fɔ ko mun ye octobre kalo tile 18 san 2000 ani san 22 a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko anw ka belebele mun bɛ yen n'o de Ablaye Diop ye a ye tabali a y'a sɛbɛkɔrɔ gosi mun ye conseil de sécurité des nations unies ale kɛnɛ kan i bɛna ye k'a fɔ ko wele kun ye fɛn jumɛn de ye MINUSMA kalo 3 o kalo 3 olu b'u ka rapport laban mun ni k'a bɔ k'a bin ko Ablaye Diop ko a kun welelen don ka taa fɛsɛfɛsɛli ka to o kɛ o la o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko Ablaye Diop hali bi a ye kangarida kɛ ka ɲɛsin mun ye Faransi ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko k'a bɛ uti kalo tile 15 san 2000 ani san 22 jamana marabagaw ye damakasi sɛbɛn don mun ye Faransi jamana ale tɔgɔ la conseil de sécurité des nations unies ale ɲɛkɔrɔ i bɛna ye k'a fɔ k'a daminɛ donni na fo kana bila bi la mun ye maa kɔni o tɛ ka kala don ɲin na ka bɛn a ma Ablaye Diop a y'a jira k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko damakasi sɛbɛn ko o donna an kɔni bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi siga t'a la ni Faransi kɔni a kun bɛ ka baara minnu kɛ waati tɛmɛnnu na ka tɛmɛ ko n'a y'o baara kelen ninnu k'o boloda tuguni siga t'a la ko jamana in ko an m'an jɔ jɛmɛ fɔlɔ o jɔyɔrɔ la Fatirikeba ka fɔ la a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ ko o kumana ko mun ye Nations Unies ɲɛma u dɛsɛlen don k'u jɔ o jɔyɔrɔ la de wa Nations Unies kun jumɛn de la u dɛsɛlen don ka Mali ka plainte ka a ta bala kun jumɛn de la u dɛsɛlen don ka Faransi ka a sigi jakarija kɛnɛ u kan mun ye Fatirikeba n'o bɛ Alhaji Mamadu Gaba ko fɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko ni conseil de sécurité des nations unies ɲɛma n'u ma se ka Faransi kɔni k'a sigi a tile 40 kan a bɛ kɛ sababu ye ni ka fɛgɛya belebele ni k'o di conseil de sécurité des nations unies ma o sababu kɛ a bɛ ka ca maa caman ɲɛna ɲɛma maa caman ko o bɛ tigɛ mun ye Nations Unies u la a tigɛlen don la mɛnna kosɛbɛ o de kun kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye octobre kalo tile 18 Mali kɔni an tɛ fɛ k'an bolo in ka a jigin abada octobre kalo tile 18 conseil de sécurité des nations unies ale kɛnɛ kan Ablaye Diop a seginna kuma in ka kura ye o b'a jira k'a fɔ ko mun ye Mali marabagaw an tɛ fɛ ka segin kɔ baara kɔni k'o boloda cogo si la Fatirikeba ka fɔ la a ko an bɛ taa bolo min na n'a fɔ ko bi ko mun ye charte des nations unies charte des nations unies Nations Unies yɛrɛ a sigira charte mun o sanfɛla la o sariya sen mun bɛ n'an k'a ma ko article 51 na o y'a jira k'a fɔ ko mun ye jamana bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko mun ye jamana de kana bi i kan ko n'i bɛ se ka fɛn mun k'o la k'i ko o ko o la ko o ye légitime défense ye wa mun ye charte des nations unies o sigi sen mun bɛ n'an k'a ma ko article 51 ko ni Faransi y'a kɔrɔbɔ kura ye ɲɛma ko an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la kosɛbɛ mun ye Alhaji Mamadu Gaba u bɛna bala jira ka radar nafa dɔ de senfɛ u ka kɔrɔbɔ mun ye Alhaji Mamadu Gaba a ko ɲɛ b'a la ko kɔrɔfɔ mun filɛ nin ni Ablaye Diop n'a y'a sɛlɛ ko Faransi ko a ye nin ta bala koyi wa a b'i n'a fɔ ko Faransi ko a ye cikɛ in k'o mɛn kosɛbɛ ko cikɛ in kɔni ko a ma tɛmɛ u tulo kan abada o de kumu kɔnɔ la i bɛna ye k'a fɔ maa minnu bɛ a ka diya i n'a fɔ yɛrɛ a fɔ cogo min na minnu hakili kɔni n'a ka fɛgɛn olu bɛ k'a jira k'a fɔ ko mun ye Mali ani Faransi ko la guerre la ko n'an karila ɲɔgɔn na ko siga t'a la ko a ti ja dɛ ko mun ye Faransi k'an tɛ a ɲagama ye o de kumu kɔnɔ la mun ye Fatirikeba ye n'o bɛ Alhaji Mamadu Gaba ko fɔ Gaba y'a jira k'a fɔ a bɛ n'a fɔ olu maa ninnu u ma taabolo in kɔni ka a faamuya o sababu kɛ n'i ye sɛnugu tilennen k'a jɔ siga t'a la i bɛ taa ye k'a fɔ ko kala ko o b'a kɔnɔ a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye Mali an ka armée Mali jamana ko accord de défense ko b'a ni Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ wa o dogolen tɛ maa si la an bɛ don min na ko bi ne Faransi y'a kɔrɔbɔ k'a fɔ ko a bɛna bi anw kan ko siga t'a la ko mun ye Russie jamana ɲɛma ko a b'i jɔ jɛbɛ fɔlɔ jɔyɔrɔ la wa Russie jamana Faransi ne bundeli min ka kan ko Russie jamana k'u bɛ dɛmɛ ta ka ban Mali ba k'a sɛgɛrɛ Faransi bɛ se ka bunde cogo min na o sababu ko accord de défense ko o ba ani Russie jamana o ni ɲɔgɔn cɛla la Fatirikeba ka fɔ la n'o de bɛ Alhaji Mamadu Gaba ko fɔ a ko limanaw k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi waati tɛmɛnenw na mun ye anw ka armée walasa anw ka kunnafoni yɛrɛ sɔrɔ mun ye jatigɛ wale kɛbaa ninnu kan ɲɛma ko fɔ anw ka tɛmɛ barikani yɔrɔ fɔ anw ka tɛmɛ MINUSMA ka sira fɛ ko o n'a ɲɔgɔnna caman nka an bɛ don min na ko bi kabi an ni Russiw tɛgɛ dira ɲɔgɔn ma fo ka n'a bila bi la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye renseignement n'o bɛ kunnafoni kɔni ko fɔ a ko Russiw ye maramafɛn minnu ni k'o di aw ma kɛlɛkɛminɛ minnu k'o di aw ma hali terroriste mɛnɛmɛnɛ ni mama hali ne dimɔgɔ ɲɛma ko n'a munumunu na bi Mali jamana kɔnɔ la ko siga t'a la dɛ k'i b'i ye dɛ kuma ka ɲi Ala k'a ni sababa bɛɛ kuma ka ɲi nafolo minnu filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ min ye sɔden Bamako ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ de Alhaji Mamadu Gaba Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la n dɔgɔ bonya diyara n ye donc an bɛ Ibrahima i ka dɔn Barahima Konate k'an ka foli ba ye k'a ni cɛsiri depuis dugu jɛra a kɔni bɛ page in kan a yɛrɛ ko la population souffre
et souffre, vous ne voyez pas ça. Oh, là, il va se rendre à une population. Non, de souffrance, il va y avoir un badon. Toro mimba on gela mimba on ga on bado. On est population do diou. Mais au sans fla sans aba souffrance. Kanga yermo horea nan dambeta. Ambo préféré anya sa anya minga souffrance là. Ça mpisa wani ko. Okuma ekumbemi. Ça mpisa ba ambe souffrance là. Souffrance da. San juli fandan deti tanya fandan deti kefe. Abada. E malikura bika nyene bo halibe ko souffrance do de do ya fanga jamana ngone yan kuba mara tala de brema yemi vo tiendo de le peuple souffre mais ni souffrance an be ni préféré katemeni souffrance korole mba mi temena an gai ni souffrance de bi kesse babuye an shi yere bi ban pew an de na modo on bi se ka lafiya billahi an jera nay ame to ala awo ange no te souffrance ko do nu on souffre aujourd'hui do ba ngane nura fe ma bi ni ka da so ko bi aran ala de ansi billahi abi ni ka da tu ka pa shibla warti soro torbe kelente awo fui rien mais c'est-à-dire mimbe ka fo on croit à ça abana wabike angere ma horeya mal croit on croit à ça on bolo dans les jours à venir là dans les années à venir ni mbiba abiba pe fugari de ka kele bi damine bi ka banjini ay ka tala de non da nga kele mana damine ati bangu ati bane ba fa ko akata akanyini ngali ke koroboro maiga ataruko ba fa sika tala ni kele bon damine na on be ni na ale min bo fo anga tade do cheto ashimi kam mate min ba on yorodon abada sika tala de o tie ala ya masiri donc vraiment on ta façon ko de ambika position est respectée ça c'est clair on connaît débat d'idée ambi soama problème faut ta la vraiment idodo c'est vrai la population souffre on connaît tien ay wuli bali anga ko da nyoko madron ko laje abana on go de no fait voilà non de on ti ma ko koy andi ali shini na shimia ke na manya mba fo abe fo ndo mi wa kado hali bi ambita mi ngoko neni makoron ka komba amabo makoron sirana awa asirana makoron era kumena wakati era fina kusirana nunga kasira munye makoron ya asenga tilne ngo fala ko asenga tilne on tabana sina lifa koy wallahi makoron senga tilne on tabana sina lifa de mbo fiye de mais mina mo fiena makoron hali foka makoron sa hali ni makoron sona dron ne jole ne Mamadou Sibala mini maiga jole makoron ka son ka tege fla kuru ko la boxe dame de tofle o ya gayni a gayna ne mbita siga sungu i maiga foga wo kofe nyabo kamale ni na tege ka telne jon makoron ale tege de ka telne ne nyaw ka teldi ko la kibaru ne koroke pagala di joli ba pagala international solo de intirgay solo nouveau soleil solo ndo abita angata ya awai kado yoro so amba le ka facilita yoro ko di so anga fuli biye pour amari ndaw musa balaba jeli tambe nanya awai kado jamana mara yoro dobe nangwa ma ko primature gal de tomi sigledu shogal bina siginwa kele minya awai kado mami be no blala shogal nola obina to an nola ka confirmer wa fila sabana premier ministre kura awai kado awon bino sorwa tomi asigira akoni haklina sabai minye colonel ashimi goitaye aduskumbe ka balancement ni saba ni nyanje ako kalo saba madobe no e premier ministre par intérim away kado ale sigira nyew be mana bombe be ka nyeshin president mi ma o transition nyamay no be colonel away kado ashimi goita no bo kofo sabu minya away kado mami be no taye premier ministre ya no ko maka premier ministre la o be sigi kan anola wa mami be no taraka ke intérimaire o be na sizin ka ke premier ministre wa tar gouvernement kura away kado premier ministre kura o de be na sigi wa ni hakila saba min flene ko hashimi ko adusugumbe balancement na away kado no ni nyanje hakina yere be balancement nga ko ingoni fami njeledu o de sigata mina anganga awai kado soroli konike minye shogale be sinjiwa shogale be sigika na wa abla be sinjiwa ministry kura be sigiwa ko koni minye sigatala minye ashimi akangi jo ajoro sirike bako ako awai kado ne jatamine ke bae kafo hali no ya soro ko bi tablo mina iko bi ko koni katili kosobe ako fendo be faminu ni awai kado oluna nyinina nyama befe nyama ere damate hali an yere sembula ko mali ye fen sabade dal fe kono
ku hakilito ula afen zabai munye an ga yara mahoronya to o ka bunya ka to awai kado atabulula an ga yara mahoronya ani an dambe o temene ngo ka boy an mana awai kado mami sugandi ka foko debike an ga partneri an baraka nyonye an ga bunya kada awai kado o sirafe be temene ngo ka boy nanyi decision min ta min bita fo dum bela jele ka hakilina nu ka mbirnana o decision awai kado fere ka ke lu fana ka to awai kado dabuluka ako de siratika la minya awai kado premier ministre dongo ala min bi se ka baraka jona tele la min bi se ka to awai kado ko bi se ka nyesoro o koni o yefenye femi na nyanyini nedu ako note kalo klimu ga ani kele no utu kalo temene premier ministre awai kado dobe o sugandira ni ka taka nyeshi jamana nyama awai kado ka nyeshi jamana premier ministre ya se ka barake kalo saba o kofe akwa mi doni mine ko bi colonel Ablaye Maiga nyedo ayi kuma chama vo Nations Unies kereka ani fenjama nga mami numbe no lube premier ministre ya bara udo minumbe do jamana kanga tasira minve Ablaye Maiga kanga ta awai kado fivina chugumi akangi shubuta suma na chugumi ka wuli ka joni chesiri minunge ikado ko Ablaye Maiga kwa tiko ke koyi sabu minye faso yi chama mbe mi awai kado na amogo bola Ablaye Maiga kanga wuli ka joke kakil na udeta sabu mimbe ka bali premier ministre par intérim otise ka barake iba premier ministre yere ba ke chugomi sabu awai kado alabla lente iba ko premier ministre yere ka lablali ako de stratigala fa ka laje dinya ma jole na sabu maw mugo be fen jamana ulu kembe to ka je abla yere na ani biche ndo awai kado anga na nywa nege ajambe gangelenke ikado ka fo minya awa songowi halibi awai kado lu yeleledu dadu muni fendo be ulu soromandi ona tabe population ko ni kembe ka wuli ka joke ka soutien awai kado kota no de menyo yayi kota kanyeshi awai kado ni manu manu yi awai kado transition moyi akoni ko inda ka laje politiki bunaguka ko inse bakoro gelele do koyi mali yere awai kado nyama na bombe ma chama nyama na bombe kanyeshi awma colonel Ashimi Goita president mindo no transition nyamai an ko nika awai kado kuna funi disra fe na fo yoro so ya fo chugomi akwa bi doni mene ko bi fere ni dabalu de kanga nyini mi se ka to awai kado gouvernement kura obise ka sigi chugomi nga ko imbe chugomi na bi awai kado fen zabadedu min ba kuna kele sugal ko kala Maiga kala sigi kana ka ke premier ministre wa flana Ablaye Maiga min bebi kala sinjin ka bo interim yala ka ke premier ministre kudai yawa sabana yalma ka gouvernement kura sigi premier ministre kura awai kado ka sigi nunun ko ni fenye femini awai kado kembe kun washi ani bisi basa awai kado ma hakila no be premier ministre no bo hakili ko fo ga anya kuna foni minun zoro bi fengele min be no be ka keso be ka ko retardé wode awai kado Ashimi Goita a jelen do a danganyele do jagwade do awai kado yelma kado kula kuma yelma koni bidu ala che do wayen mamso do o koni na sugandi ni kata awai kado ka ke anga premier ministre minye awai kado gouvernement costo gouvernement de combat kado ko afko de bina sugandi min mise ka to jamana mise ka tanye chugo mi amse ka kungorota soro yoroso aka fatiri fle interde bomako o ka bido boli ibunya bala ndo interde bomako barakalo ame fulita nuku segere nouvelle horizon nyama ne be mbolo do meboni aye. Merci mon ami. Man Touré. Banya nana. Banya kone. Awo. Banya kisa nana. Aha. Hey. Banya nana. Banya kone. Ayo ka kone. Merci mon ami. Mon ami. Angata mon ami angata. Yeah, sabali. Non, fora mene. Mon ami fora kata. Foko joli. Ibi mon ami mfu akaiti. Akaisa angata. Maman Touré. Touré akumana nouvelle origine okono. Ayaira ka foko muinye anga arme no ko fora abele fama ko fo. Fama. Nyama sigata lami do mina kombi. Ukalekani do munye jatika wale keba nunuye. Ushila tunu kabo anga jamana konala. Ode kum konala kibina ka foko ye wulika joddo ni ko blasinga. Ma jugu do be ma jugu bele wa bina ka foko mamumbe no debe amadu kunfa ko fo. O jigla ma bele do manga mako maliki ba bela jelen ka mako abu malike ibe na ka fo ko munye jatika walo keba nunu uka jaba la munno be masina kananga la masina dugu mumbe nanga mako jungani kata teme jura fe ani nampala munye amadu kunfa ko akunjigidale men bele ne kanin dugu ko fo nuna da be na ka fo ko munye mali arme anyi wulika joni tesiri ko bla singa nyama ko munye octobre kolo klita ane kononton samba fla ane samugo ane fla munye anga force armée maleni ko ni wulika joni tesiri chama ko ni uke renga la dugu mumbe nanga mako sera ni ya temina kalaje aleni boni che otite me kilometri bin muga ane nani onyana oka ibena ka fokuye mamuga uyeteka takada ulukai ulubela jele turudushi wa madobu la nyema uluko la benendo mugu prentare doni ngama dugu jukoro
sɔrɔ a bɛ se ka pɛrɛn ni maaw ye cogo min na a ko k'o dugusajɛ n'o bɛnna alamisa don ma mun ye octobre kalo tile 20 mun ye armée ye hali bi u ye wulikajɔ caman kɛ radar minnu b'an bolo nin waati in na kibaruyaw kɔni nana yira k'a fɔ maajugu minnu bɛ nin dugu kofɔlen ninnu na u ka ɲɛmaaba n'o de bɛ Maliki Ba alias Abdou Maliki mun ye Amadu Kunfa ale ka maa belebele dɔ don wa a jigilama bɛ belebele dɔ don armée kɔni ye wulikajɔ ni cɛsiri k'o kɛ ni maajuguba in ka a suruku bɛlɛn fo ka taa sɔrɔ a ka daga kɔnɔ la ɲɛma ka sɔrɔ k'a ɲɛgɛnɛ ni k'o karaba pewu a ko nin ko in kɔni ko a bɛ kɛ jigi wari belebele mun ye Amadu Kunfa ma o sabu kɛ a jigilamɔgɔ minnu bɛ Masina dugu min bɛ n'an k'a ma ko Jugani ani ka taa fara mun ye Jura kan fo ka taa bila mun ye Nampala la ne jigilamɔgɔ tun bɛ mun ye Amadu Kunfa la nin yɔrɔ kofɔlen na k'i bɛna ye k'a fɔ ko Abdou Maliki kun don k'a bɛ don min na ko bi armée kɔni ko a ye Abdou Maliki a y'a ɲɛgɛnɛ ni ka karaba k'a kɛ c'est tout c'est fini nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ nouvelle horizon ale kɔnɔna la Mahamani Touré ale sɛbɛnnikɛla ye Madu ka ɲɛma i bonya o b'a la Boubacar Bete bonya diyara n ye n b'i fo k'i waliɲuman dɔn Boubacar min ye awɔ i k'a dɔn Amadou Tembeni Amadou Tembeli denkɛni n ka foli b'a ye compte jumɛn fɔlɔ a k'a lajɛ dɛ n'a kɔrɔbɔ dɛ a ye nin dabila koyi n ko a bɛ n ko dɔgɔnɔkɛni a ka ko ye kabako ye Amadou Tembeli si tɛ an bɔ ye Amadou waati jumɛn sa euro compte jumɛn waati jumɛn compte jumɛn a ɲɛfɔ o fɔ joona koyi o fɔ joona dɛ n'o tɛ balawu bɛ dɛ balawu wa cɛnin in tɛ ɲuman kɛ e b'o envoyer e b'o retirer cogo di compte jɛlen don k'o bɛɛ jɛlen don n'a sera kɔni a bi dɔn a n'a sera kɔni a sɛlɛlen de don a ye wulibali ye dɛ wa a bi taa kana il faut pas que tu on maintient n'a sera kɔni cɛ dɔ burankɛ tɔgɔ Ibrim kɔni a sɛlɛ a n'a ayi ale fɔ a n'a sɛlɛ a bɛɛ bi ɲɔgɔn da fɛ n'o tɛ dugu jɛlen na bi yɛrɛ ye ntɛnɛn ye dɔgɔkun daminɛ de don ɲɛma dɔgɔkun daminɛ de i sɛbɛnni yɛrɛ kɔnɔ dɔw man gɛlɛ ka tɛnɛn bɔ Baɲɛ yɛrɛ bɛ k'a fɔ dɔrɔn ko 250 Baɲɛ a kɛ bi ye koyi bi ta ye nin ka taa ko in kɛ bi de ɲɛma bi ye tɛnɛn de basi tɛ komi a ko ni mɔna min fɔra a fɔra ka caman bɛ taa ko euro bɛ 250 euro la sisan a ka dɔɔni cɛ a b'o de la sisan 250 euro a ka dɔɔni bila a la a kɔni hali n'a kɛra 150 a k'o bila Boubacar Bete an bɛ Eli fo ka waliɲuman dɔn ko ni baara Boubacar Bete yanni an ka taa sugu la bɔgindo nɛgɛw b'ale de bolo an bɛ awɔ i k'a dɔn fasiri hali bi an bɛ taa n'a ye fasiri min ni b'a ta o ye awɔ i k'a dɔn Azalɛ Express n bɛ sɔnni sigi ale kan Azalɛ Express a kuma na min ye awɔ i k'a dɔn Jean Jacques ale de kuma bɛɛ muso jɔyɔrɔ ye mun ye an bɛ Malikura ko min na an b'o la le grand gré nɔgɔ min ye Sabalibugu ani Senu awɔ i k'a dɔn grand gré a sigira awɔ i k'a dɔn nin yɔrɔ ninnu na Afirikiba ko ka se ka fɛɛrɛ ani dabali kɛ ka na ni an balakaw ye n'o ye musolakaw ye u yɛrɛ ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye min ye Malikura min ni awɔ i k'a dɔn an b'a la u bɛ se ka awɔ i k'a dɔn sɔrɔ o la cogo min i k'a dɔn o fɛɛrɛw de bɛ ɲini cadre d'échange citoyen min bɛ yen n'a bɛ grand gré ko fɔ i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye belebele u bolo dara a kɛra yɔrɔ min a kɛra Sabalibugu ani Senu Dangote awɔ i k'a dɔn musolakaw don ani kari do tɛmɛnen a ko n'i ye jateminɛ kɛ jɔyɔrɔ tɛ an balakaw la koyi nka min ye awɔ i k'a dɔn place bɛɛ lajɛlen ye an balakaw de ta ye nin hakilina ni miirina ye min bɛ tali kɛ awɔ i k'a dɔn grand gré ɲɛmaaba n'o ye Mohamed Saliya Touré ale hakilina n'a miirina ye nin ye jango tɛ Malikura ko min n'o bɛ fɔ jɔyɔrɔ bɛɛ ye awɔ i k'a dɔn an balakaw de ta ye Mohamed Saliya a yɛrɛ ye minisiriya a y'o kɛ awɔ i k'a dɔn jamana in kɔnɔna na a ko waati min baaraw daminɛna min ye anw ka ɲɛmaa min filɛ nin ye n'o ye Mohamed Saliya Touré n yɛrɛ duwakɛ jɔnko Ala a ye awɔ i k'a dɔn jɛkulu in yɛrɛ taabolo ye min ye a ye ɲɛfɔli kɛ limanaw ye k'a jira k'a fɔ jɛkulu in tɛ politiki tɔn ye wa jɛkulu in bɛ fɛ ka hakilijagabow de kɛ awɔ i k'a dɔn hadamadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ an ka awɔ i k'a dɔn ɲininkali ni jaabi dɔw an k'olu di jamana yɛrɛ ka yiriwali sira kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ kalanko sira kofɔ min bɛ awɔ i k'a dɔn kɛnɛya sira kofɔ anw ka awɔ i k'a dɔn sigida yɛrɛ taabolo ani k'a dɔn k'a fɔ baara kɛcogo baara yɛrɛ fana fo ka taa se awɔ i k'a dɔn lakana ma Mohamed Saliya Touré a y'a jira k'a fɔ hakili falen o de bɛ tali kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o mana sa k'a lajɛ an ni fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ don min na ko bi an k'a lajɛ awɔ i k'a dɔn fɛɛrɛw bɛ sɔrɔ o ka sɔrɔ o la cogo min a ye foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin a ye wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin grand gré in ma a yɛrɛ ye grand gré in sigili min kɛ nin y'a ta ko 30 ani 100 ani 40 ani 7 nin y'o de ye o mana sa thème in yɛrɛ bɛ tali kɛ min kan o de ye awɔ i k'a dɔn musow yɛrɛ n'o ye an balakaw ye Malikura ko kuma min n'o bɛ fɔ Mali tɛ k'a kɛ kura ye jɔyɔrɔ ye min ye awɔ
ka do tablo ina haklina chaman dira mirna chaman dira makan chaman dira o de siratigala ayajira ka fo ni ngo yin minyi do were te koyi fere ani dabalu ka ke malikura ka fo ka malici ka ke kura o tede malikoro min be ni angumbo do abi wati jambo awulu tamashe na tablo do be o min tunu na awna de ka fere ke ko do sama gersa bara o ka ke ka nye chukumi ni odui der fla bonyongo haklina u falina mirna u falina dugutikin ni awai kada ka noroblo bela jili yitafo be yika ni sonja be o jira awai kada ko nyire chera chukumi ani sonja abarka buena ako temenen go ka boy president Touré ere no Mohamed Salia Touré ajira ka fo minya ambala kawi ujora ka bo awai kada ni waliya nuna kosobe ale ere ka fo la minya awai kada ni ngo min tablo fleni dobere te koy ka laja haklina falin ni mirina num se ka nye soro chukumi min se ka to ambe se ka hakli ujuru be se ka chani anganga joro min fa jamana ngonna na amse ko do chukumi ale ere ka fola ko ingoni ye femi awai kado ajele no koy adambe keneka kene musula ka ubora kosobe demsenu ubora ay wele bla musula ka ni demsenu ma anga takatanga lisi to laje lisi minum be yel mali minum be ka do kola yel sa mi ye kala taw ye no lubi na chukumi amse ka ke akunyina bo chukumi vivement le prochain grand grec ni alaka jey Jean-Jacques Awekado Express Azalay Express yu ka fasiriye u ka bido boli ndogo ibunya bala radio Nura FM bi konondo ani nani Tomi Murumuru Duru Mohamed Salia Touré Awekado amba foka wali nyimando son excellence monsieur le ministre mona sani watina nego be mami mbolo o yakuba gindo yakwa amba nyini fesa angata suko ka Amadou Tembeli kwaye Awekado femi mbla Amadou Tembeli cheni akaku mainde bashi demba soro ya wala yika fieni bwanse ngo ya ko anga fuli biye ini chesiri ini bara ambe kanu bani de me babbe fu ala me jere jekulu bela jilen fu ka fuli ntanne ka ta ka shele ka lasi basegine keta anga fuli biye aida magaji furuche el haji su basmaki pre oto ambi fu ka iwali nyumando samadi jawara anga fuli ntanne be ka nyeshi iyerema abola ka fuli ani tonne ka shele ka alasi halibi an kanu bani ande me babi yoro be Drissa fu badri Drissa kuma anga fuli bi ini chesiri ini wuli ka jo ka kuma abola ka fuli tonne shele ka nyeshi halibi pakala internationalement ka fuli la se soloma no yi Awekado nouveau soleil solo fofana amba fuka wali mando bo kare sidibe kolon international anga fuli ani tonne be ka nyeshi ma kolon sidibe ko anga fuli baye fu yan fu nanzara ka dugula sidibe boli ngoy ambe fuli ani tonne amba la se kitaka bema jaleya kerengere ni ala samedi jawara ale togola samedi ambu befu jawara wali mando damagle kosobe nyama ya foto kumuna me fulla se kanubani de mbaga bela dilema albi kuna foni to bambulu Nura FM 76 33 43 03 ibulu do ngata Bardoro bete Awekado nebe mbuludu mi boni sebe min nangwa mako Awekado le pousse kumambe ndoko ni aklibala tosuma duna Awekado Assemblée nationale ni Awekado anga jamana chake da bado be tosuma dunula yoro ukarila minyi bingani wala tikila mado be lu yukata tauta ako aferi yelma abena jiji Awekado transition ingorowa transition konowa ingal tumi asigira ko juye ko cletan en 2020 tama keba do be no M5 RFP asama keba wi hirike ka nyeshi nyoro ma yoro minnangwa mako Assemblée nationale ka do minye Awekado jamana chake da bado be ka nyeshuma ako bilan agelera kosobe ko nanzara ko le bilan elu minye batima wi Awekado lu do ko ni tosuma duna ulula minye Awekado bingani wala do mado be lu ko ni fendo ta nika tanui ako mado jugira wa hali shuyere Awekado lu bora ko enquête daele la sabu ya Maria dira ko enquête ka seka Awekado daele ni dossier inga ako nyingali min be kayelma Awekado dossier min fleni bara obina waliya Awekado transition ngonna na wa atomi sigiledu ako ni ngoni fenye femi Awekado abina fo goso kalama Awekado de dambe uteka kono ni watina sabu min yekiri tigla moyi sabu ni jete meneke maminu mbe no lu koni to be ni dossier nuna a chama mbe mbi be jamana chake da bado Awekado ubo onyama ya dowla do yerebe gouvernement na do yerebe Awekado ulube sente Awekado ulube okono ko yel modem sika kenya foli
ye ɲɛfɔli min bɛ k'a jira ko min ye away kadɔ nin ko in ye a kiiri tigɛli a tɛ ka se ka kɛ wa a ko hakili la jiginna min ye kalo tile 10 n'o ye juillet kalo ye san 2020 M5 RFP ɲɛmaa dɔw bɛ yen olu ye welewele da kɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga o bɛ se ka suuru cogo min a kɛra sababu ye maaw ye hiri kɛ ka ɲɛsin Assemblée nationale des radios et télévisions du Mali n'o ye ORTM a laban nana kɛ away kadɔ suyɛniw ni away kadɔ binganiw a n'a ɲɔgɔnna caman fo ka na kɛ sababu ye ka away kadɔ tasumaw don fo ka na kɛ sababu ye ka suw yɛrɛ away kadɔ k'o bɔ ko in senfɛ n'i ko i b'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ a ko yɛrɛ gɛlɛya a bɛ tali kɛ nafolomugu min na a ka ca ni miliyari ye min ye gɛlɛya min n'o sera a ko Assemblée nationale a waati a ye wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ away kadɔ fɛɛrɛ ka kɛ min bɛ se k'a to ko in gɛlɛya maa minnu ye away kadɔ a kɛbaw ye olu ka se ka lakodɔn a ko maaw taara bin yɔrɔ caman kan ORTM au conseil des collectivités a n'a ɲɔgɔnna caman ka min ye away kadɔ tiɲɛniw ta ka fɛnw caman ka taa n'u ye a ko jamana bɛ taabolo min kɛ i ko bi a ko a kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ san 2 kiiri tigilamaw away kadɔ ɲɛ maana bon bɛ olu de nɔfɛ k'u kɔnɔ min bɛ se k'a to away kadɔ ko in a bɛ se ka bila ba la cogo min ko in dun gɛlɛya ye min yalima mun de bɛ k'a to away kadɔ hali bi a kiiri a tɛ ka se ka tigɛ a ko away kadɔ an ye kiiri ko kura min fɔ away kadɔ a kuma kɔni a ka ca kosɛbɛ sabu M5 RFP u ka ɲɛmaa yɛrɛ ye maa min ye a waati o de ye Choguel Kokala Mayiga ye ale yɛrɛ ye away kadɔ premier ministre ye Masirike b'a y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni dan b'a la k'a fɔ dossier in kɔni a bɛna waleya a bɛna bila ba la min bɛ se k'a to kiiri yɛrɛ a bɛ se ka tigɛ nka ɲininkali to min ye min ye yalima transition in bɛna se ka nin kiiri in tigɛ wa maa minnu b'a la u camanba bɛ yen minnu bɛ transition kɔnɔ le pousse u ka fasiri don min ye Sinali ale ka bidon bɔli i bonya b'a la le pousse ɲɛmaa ne y'ale bila sɔrɔ de Bamako ne b'a ale sɛmɛ ka gɛrɛ na don zanya o janya ɲɛmaa i bɛna ye k'a fɔ ko a sebali tɛ Laya Jara a kumara a ko mun ye an ka jamana ministre kɔrɔ mun bɛ yen i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye secrétaire général kɔrɔ fana don mun ye présidence kɔnɔ la i bɛ ka tile waati o de tɛ dɔwɛrɛ o ye Mustafa Ben Barka ko kuma na a bɛ cakɛda mun kunna jamana yɛrɛ tɔgɔ la n'o ye BOAD i bɛna ye k'a fɔ ko ale ye bangi belebele bangi mun n'a bɛ tali kɛ mun ye farafinna yɛrɛ kan ko mun ye nin cɛ kofɔlen n'a bɛ Mustafa Ben Barka kofɔ a bɛ o vice président la wa a bɛ jamana yɛrɛ de tɔgɔ la ye koyi n'o bɛ ba Maliba o kofɔ ko kuma na ko a ka don ko a dannen don wa a bɛna waati min ka nin yɔrɔ in na ɲininkali to min ko a sigira mun ye Laya Jara ye a y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni o kɛra Bamako nin waati laban in kɔni kɔnɔna la hali n'o y'a sɔrɔ a ɲɔgɔnyew k'u kɛra huis clos o kɔnɔna la ɲɔgɔnye mun kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko mun ye wulikajɔ bɛ sen na i n'a fɔ Jeune Afrique ale bɔra n'a a ye cogo min na a bɛ n'a fɔ ko mun ye Mali marabagaw an bɛ don min na comme bi Union économique monétaire ouest africaine n'o ko fɔra a bɛ UEMOA ko fɔ ko an ye bataki bila ka taa di mun ye UEMOA ma ko ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ lajɛlen ka nin cɛ kofɔlen n'o bɛ Mustafa Ben Barka ko fɔ a filɛ jɔyɔrɔ min na nin ye Mali tɔgɔ la ko a bɛ se ka bɔ o jɔyɔrɔ la cogo min na maa wɛrɛ ko bɛ se ka taa bila nin jɔyɔrɔ la cogo min na ka Malidenw k'u kunna wolo Patrika ba n'o ye Laya Jara ye a ko tiɲɛ don wa ko nkalon ko o don maa si kɔni ma kɛ Ala ye k'a dɔn fɔlɔ a kɔni y'a jira k'a fɔ ko min ye kunnafoni kɔni ko a bɔra k'a jira k'a fɔ ko min ye septembre kalo tile 30 tɛmɛnen i bɛna ye k'a fɔ ko ɲɔgɔnye dɔ kɔni ko o kɛra huis clos o kɔnɔ la ko ɲɔgɔnye ko a bɛ tali kɛ mun ye Mustafa Ben Barka a filɛ cakɛda mun nin ye fɛɛrɛ dabali bɛ se ka kɛ cogo min na a bɛ se ka wuli ka bɔ jamana o tɔgɔ la cogo min na nin cakɛda o la a ko n'i ye Mustafa Ben Barka jateminɛ k'a lajɛ an ka kiiribon kɔni ko o ye mun ye manda ko an bɛ don min na comme bi ko a dalen bɛ Mustafa Ben Barka ale nɔfɛ nka waati tɛmɛnenw na Mustafa Ben Barka a y'a jira k'a fɔ ko ale ye Marokɛn ye i dun bɛ cakɛda mun na n'o bɛ BOAD ko fɔ BOAD ko o ye Mali bɛ Mali de tɔgɔ la ye ko nka ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko nin ko in kɔni bɛ taabolo min na n'a fɔ ko bi ko siga t'a la ko wulikajɔ kɔni bɛ sen na Mustafa Ben Barka ɲɛma ko don na nataw la a filɛ cakɛda mun na n'o bɛ BOAD ko fɔ wa a bɛ ka baara kɛ Mali de tɔgɔ la ko a kunna waatiw k'u dantannen don wa a bɛna gosi ka bɔ yen waati jumɛn ko nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali mun na a to min kɔni ko sigira nka siga kɔni tɛ mun na ŋunuŋunu kumaw bɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye jamana marabagaw u bɛ fɛ ka minisiri kɔrɔ dɔ kɔni k'o bila ka taa mun ye Mustafa Ben Barka a jɔyɔrɔ na kosɛbɛ k'u bɛ fɛ ka minisiri kɔrɔ dɔ labɛnw kɔni bɛ sen na ko o de bɛna taa Mustafa Ben Barka ka taa a nɔna bila mun ye jamana tɔgɔ la BOAD o kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ Soir de Bamako ale kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla tɔgɔ Laya Jara Mahamadu Adama Mayiga i bonya o b'a la Yawa Gindo away kadɔ an b'i fo k'i waliɲumandɔn i ni bura Sulema Musa Demba ye wallahi bɛɛ kelen Sulema Musa Demba ye dɛ lasire n'an b'a de ta lasire ni kuma bɛɛ maa min kumana o ye Abdramane Dukure a Duk away kadɔ an b'a fo k'a waliɲumandɔn dɔgɔ min ye away kadɔ Baramuso a bɛ taabolo min kɛ i ko bi Dukure kuma bɛ away kadɔ o kan a ko nin yɔrɔ in a dɔnnen don ni Baramuso de ka entreprise Aminata Konate away kadɔ a bɛ fɔ o cogo in de la baarakɛ yɔrɔ in dɔgɔ an bɛ don min
ko be gɛlɛya bɛ a da la gɛlɛya min yɛrɛ ka bon fɔli ma sabu n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu bɛ yen n'o ye awɔ i k'a dɔn nakɔ sɛnɛnaw ye olu ka awɔ i k'a dɔn fɛn min bɛ yen n'o y'u ka tɔrɔmɔɲɔw ye u sɛgɛn u wɔsi o sɔrɔli tuma dɔ awɔ i k'a dɔn o ye baara ye waati caman ani kalo caman u b'o kɛ u ka awɔ i k'a dɔn nafolo nɔfɛ a tɛ sɔrɔ la a ko awɔ i k'a dɔn ko in daminɛnen fournisseur min bɛ yen n'o ye paysanw ye n'o bɛ nakɔ sɛnɛnaw ni awɔ i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw ko fɔ olu kɔni tun bɛ taa n'u ka produits de u bɛ taa feere awɔ i k'a dɔn baaramuso la délai min bɛ d'u ma tile 15 dɔgɔ tile 15 kɔfɛ awɔ i k'a dɔn i ka wari o bɛ d'i ma ɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ dɔɔni dɔɔni o tɛ tɔ to ko la min ye awɔ i k'a dɔn baaramuso a ye nɛgɛ ni fari da fo ka na kɛ sababu ye min ye awɔ i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw n'o bɛ awɔ nakɔtigiw ko fɔ ka na sebaya sɔrɔ olu kan nakɔtigiw bɛ taa n'u ka minɛnw ye waati dɔ bɛ kɛ u bɛ se ka awɔ i k'a dɔn kalo yɛrɛ kɛ u ka wari u t'o sɔrɔ n'u t'o la sa a laban a nana kɛ sanko ye dɔw ka nafolo awɔ i k'a dɔn nakɔ sɛnɛ na a bɛ a dayirimɛ don a bɛ kalo dama dama kɛ sɛnɛ la ka se ka o nafolo sɔrɔ n'a fɔra u ka kalo 3 kalo 4 ko san kɛ awɔ i k'a dɔn nɔfɛ o fana y'a dama ko ye dɛ sisan dɔw bɛ yen minnu kɔni awɔ i k'a dɔn u ka juru minnu bɛ yen a dɔw bɛ 100 bɔ baaramuso la u ye nakɔtigi kelenw ye yalima sɛnɛkɛla dɔw sabu n'i ye jateminɛ kɛ a fanba bɛɛ bɛ yɔrɔ min a bɛ awɔ i k'a dɔn jago a b'o ko fɔ o ni Kati manja commune de Kati yɛrɛ Zorokɔrɔ Ɲare fo ka taa se Ntegɛdo Ɲare fo ka taa se min ye commune de Safo nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na awɔ i k'a dɔn nakɔ sɛnɛna minnu bɛ yen ani sɛnɛkɛla minnu bɛ yen a nɔgɔk'u ɲɛji bɔlen bɛ ala ni baaramuso ye a sababu ye a ko Zorokɔrɔ an bɛ don min na i ko bi commune de Safo jardinier dɔw bɛ yen n'o ye awɔ i k'a dɔn nakɔ sɛnɛna dɔ ye a ka min bɛ yen n'o bɛ baaramuso la 2 millions a b'o bɔ min ye awɔ i k'a dɔn Ntegɛdo Ɲare dɔw yɛrɛ fana bɛ yen 100 awɔ i k'a dɔn o fana bɛ yen o bɛ kɔnɔni la nin kɔni ye baaramuso nin kɔni peut-être nin ye ayi ɲɛma nin kɔni mago tɛ kula de n'o tɛ mago tɛ kula baaramuso fɛn an ka an balakaw bɛɛ kɛ salabagatɔw ye bi a kɛra ten n mago tɛ kula de nin foronto tɛ susu bilen jaba tɛ susu bilen o bɛ taa san dɔrɔn baaramuso ni san dɔrɔn k'a suura la biso la ni diɲɛ fɛn bɛɛ bura kɔni n'ale a daga sigi ne n'a fɔra 100 millions o kɔni n mago tɛ ko la di ɲɛma fɛɛrɛ ɲini n mago t'a a ko kuma na sa min ye awɔ i k'a dɔn baaramuso yɛrɛ agent dɔw bɛ yen jɔn ko ala u yɛrɛ kɔni u dabali banna sabu min ye u yɛrɛ ka sarako ye waati dɔw bɛ kɛ a ko bɛ gɛlɛya kosɛbɛ a ko k'a jateminɛ dɔw bɛ yen awɔ i k'a dɔn olu ka sara kɛra kalo tile 19 n'o bɛ le 19 ko fɔ i k'a dɔn k'a fɔ kalo dɔ ye min sara o b'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni n'o tɛ fila ye ko dɔ bɛ awɔ i k'a dɔn baaramuso da la o kuma fɛɛrɛ de ka kɛ tele la min bɛ se k'a to u bɛ se k'u ka kow ɲɛ sɔrɔ cogo min wa baaramuso yɛrɛ awɔ i k'a dɔn nakɔ sɛnɛnaw ni sɛnɛkɛlaw ta bɔlen kɔ a b'i n'a fɔ u yɛrɛ ka direction ŋunuŋunu kumaw barika bonyalen don kosɛbɛ ka ɲɛsin awɔ i k'a dɔn baaramuso yɛrɛ taabolo ma ani baaramuso yɛrɛ kɛcogo o kumana sa fɛɛrɛ ani dabali ka lajɛ min bɛ se k'a to ko in awɔ i k'a dɔn a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min nɔgɔ nin ye fasiri ye Abdramane Dukure a ka fasiri dɔ la Sirène u ka bidon bɔli i bonya b'a la yanni u ka kɛ forontomugunin duman ye ko maaw ka juru sara a banna juru ka sara dɔrɔn a banna kuma banna kosɛbɛ n'o tɛ ko in a fɛnnen don baramuso n'a fɔra a bɛ nin cogo in na u ka na nin ko ninnu filɛ waati bɛɛ olu de ka kow bɛ negesi nagasa tan cogo in na ni maɲi nin ye bom nin dɛ sinon fasiri kɛ b'a yɛrɛ o de fɔ o baramuso yɛrɛ u ye baara min kɛ dɛ u kelen bɛ ka taa awɔ i k'a dɔn baaraw don ɲɔgɔn na k'o de kelen bɛ sababu nin sababu ninnu bɛɛ kana ni gɛlɛya ye ka na ni u ka gɛlɛya ninnu ye n'i ko k'i kelen ka bɛɛ kɛ kelen b'a bɛɛ kɛ o y'a bɛɛ mélanger a bɛɛ donna ɲɔgɔn na a bɛɛ fasiri y'o sɛbɛn o a ko dɔw kɔni y'o de fɔ koyi sabu u bɛ thé kɛ u bɛ ji kɛ u bɛ sukaro kɛ hali arajo arajo b'u bolo a b'u bolo wa ko n'i ma farati ko ka sɛbɛnni kɛ u kan u bɛ taa débat de sigi u ka arajo la hakɛ ko k'i lagosi ka kumaw fɔ min bɛ se ka to population bɛ se ka convaincre ko dun k'o ye fɛn ye fɛn min n'o cɛ man ɲi arajo yɛrɛ ma dabɔ o kama abada tuma an bɛ dugawu kɛ ala k'an n'u sɔn hakili ɲuman na en tout cas kun kelenna kelen n'i y'o ta a bɛ se ka kɛ sababu ye fɛn caman bɛ nɔgɔya mais ji ni fɛn ninnu fo arajo arajo ji Mali tɛ yan ka di cogo min i b'a sɔrɔ ten o laban mɛna ale fini feere o ala k'a ni sababa bɛn ami fini dama awɔ ko ni ala nɔgɔma ye sa o bɛ don hali sɔrɔsiw ka ten ni min ma sa ala k'a ni sababa ala ka ɲɛka da dɔgɔ Jumɛ Kulubali an ka foli bɛɛ ka ɲɛsin a ma k'a Kulubali ko ne ko k'a Kulubali kosɛbɛ n denkɛni ka foli lase awɔ i k'a dɔn kanuba ni dɛmɛba bɛɛ ma ani lamɛn jɛrɛjɛkulu bɛɛ